samba fila ani mugan saba yan ka dun kibaru waati sele dun kibaru kɔnɔna la diɲɛ kɛlɛtɔnba olu ka bolofara min bɛ mali kɔnɔna la n'a bɛ wele ko misma olu yɛrɛ kɔni ka manda n'a a kan ka wele nin kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa diɲɛ kɛlɛtɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko conseil de sécurité olu kɔni ye a ladɔnya k'a fɔ ko u ka manda a tɛna lakura tuguni ka bɛn ni mali ɲɛmɔgɔ ka kibaruya ye an bɛna an da don la ka kɔrɔwari kɔnɔna la halisa an bɛ to min ye lakana hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mina ka kɔnɔna la min bɛ tali kɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni ko jamana ka se ka lakana olu ni banbaci kulu dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na o kari ɲɔgɔn na min yɛrɛ kɔni kɛra a wolola min na an bɛna an da don fɛn na ka kɔrɔwari kɔnɔna la an bɛ to halisa mali kɔnɔna la min bɛ tali kɛ tɛrɛnko la a ko a kuma kɔni cayalen bɛ ko kura tuguni b'a ye k'a fɔ minisiri ale yɛrɛ kɔni a welelen bɛ min y'a ka se ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min b'a to gɛlɛya min bɛ tɛrɛnko la nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la biyeko la wa o bɛ se ka dala kuru cogoya min na ka far'o kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla kibaruya mun n'an y'olu sɔrɔ an b'olu fara ka walawali kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na bakurubaw kɔnɔna la minisma n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔma ka bolofara min bɛ mali la olu ka manda kun kan ka renouveler ka bɛn ni nin kalo kelen a tile 29 yɛrɛ kɔni ye ka yanni o cɛ mali ɲɛmaw olu kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la u bɛ a yira k'a fɔ olu kɔni t'a fɛ minisma ka manda ka se ka renouveler olu ka jamana kɔnɔna la wa u y'a ɲini minisma yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ a k'a ka koso ni a ka kasaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kana b'o la minisiri min fɛnɛ ni a bɛ f'o ma mali ɲɛmaw olu ka kuma lasela ni o ye abdulayi mayiga ale fɛnɛ ye laseli kɛ mali jabaranisoba yɛrɛ kɔni na min n'a bɛ bila o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la baara min yɛrɛ kɔni kɛra jamana dɔw fo ka taa se diɲɛ kɛlɛyatɔnba ale ka cakɛda min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen n'o ye conseil de sécurité des nations unies olu fɛnɛ ka lajɛ kɔni kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ mali ye laseli min kɛ olu sɔnn'a ma nka u b'a ɲini mali ɲɛmaw yɛrɛ kɔni fɛ ka fɛɛrɛ d'u ma ka waati yɛrɛ kɔni d'u ma min b'a to u ka finitigilakaw n'u bolofɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka cɛ cogoya min na bonya ni karama ani basigi o yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la nka u y'a yira k'a fɔ tuguni olu ka baarakɛlaw ayiwa min ye ka se ka jamanaden nanamasumalo olu ka lakana fo ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanaden nanamasumalo ma n'o ye baɲumankɛtɔnw ye olu ka lakana min ni o fɛnɛ kan ka sabati o kɛra fan o fan ni ani minisma yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ kɔni ka surun ɲɔgɔn na ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ min b'a to u bɛ se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ lakana cogoya min na an bɛ to halisa min ye basigi ale ni lakana hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la minaka an bɛ taa yen nɔ min bɛ tali kɛ MSA ale yɛrɛ kɔni ni banbaciw fo ka taa se EIGS olu kɔni karila ɲɔgɔn na kari ɲɔgɔn na min yɛrɛ kɔni an y'a fɔ a kɛra minaka yɛrɛ kɔni a kɔrɔnya fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni donna u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ bingɛli wale ani lakana hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka kɛlɛ ninnu fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yira k'a fɔ EIGS ale ka maa fila o kɔni o ni binna fo ka taa se moto kelen ka se ka o yɛrɛ kɔni minɛ ale ni bagan caman minnu ni olu yɛrɛ kɔni kun ye maliden nanamasumalo n'o olu ye civil ye nanzarakan na olu ka bagan minnu kɔni kun suyɛr'u kɔ banbatu yɛrɛ kɔni kɔ o caman o fɛnɛ kɔni nɛra min ye EIGS ale maaw yɛrɛ kɔni u bolo an bɛ to halisa an ka duguba kɔnɔna la min ye tɛrɛnko ye waati tɛmɛlenw yɛrɛ kɔni na ayiwa malidenw kɔni y'u ka nisɔndiya yɛrɛ kɔni yira ka sababu kɛ tɛrɛn kɔni wuliko kura min yɛrɛ kɔni kɛra a ye maa caman yɛrɛ kɔni nisɔndiya nka an bɛ bali min yɛrɛ kɔni na ko ni fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni ma kɛ i b'a ye k'a fɔ o tɛrɛnko yɛrɛ kɔni a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye tuguni gɛlɛya wɛrɛ bɛna na a la kɔnɔna la nka ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ bari ka d'a kan ko maa tɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ taama siraw yɛrɛ kɔni kan o yɛrɛ kɔni ko tɛ nka i b'a ye k'a fɔ jamana ale yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni dabali minnu tigɛ wa a ka baara kɔni hukumu yɛrɛ kɔni kɛnɛna la ɲɛ bɛ ka bɔ fɛn dɔw la minnu ni o bɛ tali kɛ dunkojuguya ale ni walew la wale min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ min ye ayiwa yuruguyurugu ka se ka olu yɛrɛ kɔni o kofɔ o de kɔni bɛ ka ye bi an bɛ waati min na tɛrɛnko yɛrɛ kɔni na ayiwa i b'a ye k'a fɔ maa dɔ bɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale kɔni kun ye maa 79 ye yaasa a bɛ se ka biye kɔni sɔrɔ cogoya min na ka se k'a ka taama yɛrɛ ka se ka o yɛrɛ kɔni kɛ nka i b'a ye k'a fɔ biyeko yɛrɛ kɔni sera maa 77 yɛrɛ kɔni ma waati min na u nana a yira k'a fɔ ko biye yɛrɛ kɔni k'a bɛɛ lajɛlen kɔni banna tɛrɛn kɔni kɔnɔna la maa minnu kan ka taa kɔnɔ o de ye maa 100 o pilasi de kɔni bɛ tɛrɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kama u ye minisiri yɛrɛ kɔni k'a wele yaasa a ka se ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni tigɛ n'a ma se ka baara kɛ i b'a ye k'a fɔ
terrain ko ayiwa e ko a kun jɔra cogoya min na a bɛna jɔ ka bɛn n'o hukumu kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye bari ka d'a kan terrain bolilaw ani terrain baarakɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni kan ka bi yɛrɛ kɔni feere wa olu kɛlen bɛ ka bi ko ka se k'a don yuruguyurugu yɛrɛ kɔni na i b'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na ale ye maa 79 ye bi feere bɛ s'ale ma wagati min na ko bi yɛrɛ kɔni k'a bɛɛ lajɛlen banna nka maaw bɛ bali mun na ko kura tuguni maa dɔ bɛ ka yɛlɛ ni bi ye dugudow la ka se ka o feere sɔngɔ la sɔngɔ min n'a ka ca ni jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ye sɔngɔ min yɛrɛ kɔni sigi u y'a bila yuruguyurugu dunko juguya o kɔni o minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kama ayiwa min ye minisiri ye ale yɛrɛ kɔni welelen don ko kura tuguni yaasa nin baara jugu in o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nin kɛra maa dɔ ye maa min na ale yɛrɛ kɔni ye taamala ye ayiwa ale kɔni ka seereya o kɛra nin ye min n'a a kɛra ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka terrain ko kun na mali kura ko ni a bɛ ɲinina a tɛ se ka ɲinini ni hakilina ye ko ka fɛɛrɛ ani dabali o ka tigɛ minisiri ale yɛrɛ kɔni welelen don ko kura tuguni min b'a to nin baara jugu ninnu kɔni bɛ se ka bali cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa jamana kɔ kan jamana ko kan kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnen la an bɛ taa itali fo ka taa se irisi la a kɛtɔ b'a la wa gɛlɛya min yɛrɛ kɔni donna ale ka jamana kɔnɔ nin waati laban yɛrɛ kɔni na wa min ye itali olu ka minisiri min ka baara bɛnnen b'u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw olu ɲɛnabolo yɛrɛ kɔni ma wa ko irisi jamana ɲɛmaa n'o ye vladimir putin yɛrɛ kɔni ale bɛ ka hakilina ni miiriya min yɛrɛ kɔni don diɲɛma ani a ka jamanadenw yɛrɛ kɔni kunna n'o bɛ tali kɛ irisi ka bɛn ani kɛlɛ yɛrɛ kɔni na ayiwa ko o kuma min n'a o de tun b'a da waati bɛɛ lajɛlen na ni o de tun bɛ a hakili la waati bɛɛ lajɛlen na ko nin kɔni ye misali suruma yɛrɛ kɔni ye misali telima min b'a jira k'a fɔ ayiwa kumakan min yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ irisi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni da min ye jamanadenw olu ka kelenya yɛrɛ kɔni na ko nin kɔni a bɛna dɔwɛrɛ fɔ o yɛrɛ kɔni na nka i b'a ye maa hakili juru cɛnninw olu dɔw fɛnɛ kɔni y'a jira k'a fɔ nin ye fɛɛrɛ ni dabali de ye min ye Ukraine jamana irisi jamana yɛrɛ kɔni bolo ayiwa u ka kɛlɛcɛw olu bɛ se ka wuli cogoya min na ka taa min ye ka t'u daga dugu min n'a bɛ fɔ o ma ko Belarusi ni a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ka bila n'o ye Ukraine a kɛlɛ yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la maa dɔw olu fɛnɛ kɔni ka yira la kuma la k'a fɔ olu y'a jira k'a fɔ Wagner n'o ye irisi kɛlɛkɛcɛ minnu ni olu bɛ kɛlɛ kɛ tɔnɔ la ko olu yɛrɛ kɔni donna Belarusi yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ waati min na kɔni k'a bɛɛ bɛ bila lakana ani kɛlɛ min bɛ irisi ale ni Ukraine yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa Corée du Nord olu ye lajɛ belebele kɛ lajɛ belebele min n'a bɛ tali kɛ ɲaɲari min ni o kɛra u ka jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ la wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ min n'a kɛra Corée yɛrɛ kɔni jamana kan a bɛ tali kɛ san 73 yɛrɛ kɔni na nka kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan Corée ka denw olu yɛrɛ kɔni kumakan kelen de kɔni b'o olu yɛrɛ kɔni da o de ye tasarali ye ayiwa min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana ma n'o o ye lamɛriki jamana yɛrɛ kɔni ye halisa Corée ka denw ni o dimi yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn na ayiwa o dimi san 73 kɔfɛ halisa a b'u da kɔnɔ ayiwa ko tasarali a kan ka kɛ ka ɲɛsin lamɛriki jamana yɛrɛ kɔni ma hali n'o y'a sɔrɔ lamɛriki jamana olu yɛrɛ kɔni kan ka walon ka bɔ yen nɔ ayiwa o kɔni o bɛɛ lajɛlen o kɔni o bɛ kɛ a kuma sɔrɔla Corée du Nord a denw olu yɛrɛ kɔni da iji baaraw a daminɛra jamana 160 olu de kɔni bɛna u yɛrɛ sɔrɔ ɲinɛ iji yɛrɛ kɔni na ayiwa tarikuw bɛɛ lajɛlen na n'i ye silamɛya yɛrɛ kɔni ta k'a kunkun na ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ɲinɛ iji a bɛna kɛ iji ye iji min n'a ma deli ka jamana fo ka taa se maa yɛrɛ kɔni caman de ka se ka olu yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan nin cogoya kɔni na ayiwa a ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ to tariku la nka min ye makan a ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fana ye olu ye fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni tigɛ maa o maa ni olu de kɔni taara iji hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i kɛra maa kɛnɛma i kɛra maa banabagatɔ ye ayiwa fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛra o de kɛra sababu ye a bɛ fɔ mobili min ma ko ambulansi ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni yira iji kɛyɔrɔ la maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni banale yɛrɛ kɔni don ka se ka olu don o ambulansi yɛrɛ kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma ko ambulansi médicalisée yaasa u ka kɛnɛya baaraw olu ka kɛ nka o n'a sira kelen fɛnɛ u b'u ka iji baaraw ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛla nin fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tugun ɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye k'o caya k'o jiri k'an ka jaw cari diɲɛ maa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sabatili kamera kɔfɛ o de ye adama jalo ye an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ka Yeli vision baarakɛba a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka dugawu don kɛ seli ala ka ayiwa a ɲuman tɛmɛ min ye mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na a ka ja diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka dugawu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ an ka jamana ye ala ka basigi ni bɛn ni kelenya ko sabati an ka jamana kɔnɔna la wasalam